الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ Allah سبحانه وتعالى tanu ka Ala fo k'a waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, ka seli kira kan صلى الله عليه وسلم, a n'a ka sodenkɛ sanumanw, a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw, ani mɔgɔ mɔgɔ tugur'u kɔ fo ka taa se alikiyama jɔ dɔ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, nin y'an ka sigida fɔlɔ ye walanda kura kɔnɔ, n'o de ye أصول الإيمان في ضوء الكتاب والسنة, limaniya jɔsenw i n'a fɔ a nana kuranɛ kɔnɔ cogo min na ani kira ka hadisa kɛnɛmaw صلى الله عليه وسلم. O limaniya jɔsenw, an y'o dɔn walanda tɛmɛnen in na, k'u dalilu dɔn kuranɛ kɔnɔ ani kira ka hadisaw kɔnɔ صلى الله عليه وسلم. Wala ni Ala sɔnna, limaniya jɔsen wɔɔrɔ in, an bɛna jɔ a bɛɛ ka kelen kelen ka se k'a walawala yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ a la, ka sabu kɛ ni limaniya faamura, n'a sabatira dusukun na, an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya, an ka limaniya bɛ jidi, an ka Ala sɔsɔ bɛ dɔgɔya. Mais ni limaniya ma faamuya, kɔlɔlɔ caman b'a la dɛ. An bɛ Ala deli, Ala k'an la faamuya dɔnni nafama. Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Kumakan minnu bɛ fɔ, Ala ka baara nɔgɔya ni kumakan ninnu ye, ka baara in sara kɛ جنة الفردوس الأعلى. Kira صلى الله عليه وسلم a ko n'an bɛ Ala deli alijinɛ na, an k'a deli جنة الفردوس الأعلى. Ale de ye alijinɛ cɛmancɛla ye, ale de ka di ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Allah سبحانه وتعالى ka larisi bɛ yɔrɔ min na sanfɛ, o ɲɛsilen bɛ جنة الفردوس ma. Wa alijinɛ kɔɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ poyi ka bɔ yen de ka taa fan tɔ bɛɛ lajɛlen na. Ala ka ne n'aw fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔ kelen in na. O la, limaniya jɔsen fɔlɔ, o de ye ka limaniya ni Allah سبحانه وتعالى ye. Ale de ye kunkolo ye, a bɛ daminɛ ale de la. Fɛn o fɛn bɛ na o kɔfɛ, o bɛɛ lajɛlen gulonnen bɛ nin fɔlɔ in de la. Ni nin sabatira mɔgɔ min yɔrɔ, i danganiyara n'a ye, i k'a dɔn tɔ duuru in, o b'i nafa. Mais ni nin ma sabati yɔrɔ, a ma danganiya i dusukun na, tɔ duuru mun bɛ kɔfɛ, a t'i nafa dɛ. I m'a ye, tɔ duuru mun bɛ kɔfɛ, a caman bɛ yen, an b'a dami ka taa Ala de ma. An b'a fɔ Ala ka mɛlɛkɛw, Ala ka cidenw, Ala ka nabi ɲumanw, o tɛ yan. Wala u bɛɛ lajɛlen gulonnen bɛ Allah سبحانه وتعالى de la. O la, ka Ala dɔn, limaniya bɛ kɛ ni Ala ye cogo min na, k'o fana dɔn, ka Ala tɔgɔw n'a mankutu dɔn, o bɛ kɛ sababu ye k'an nafa diɲɛ kɔnɔ ani lahara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah رحمه الله a ko ni mɔgɔ min ye Ala dɔn ka tɛmɛ i kan, ka Ala tɔgɔw dɔn ka tɛmɛ i kan, ka Ala mankutu dɔn ka tɛmɛ i kan, o tigilamɔgɔ b'i ni limaniya cɛ, k'a sababu kɛ a b'a dɔn a bɛ Ala wele cogo min na, a b'a dɔn a bɛ don Ala ka cogo min na. Mais mun tɛ Ala tɔgɔw dɔn, i t'a mankutu dɔn, i t'a dɔn i bɛ don Ala ka cogo min na dɛ. Wa Ala fana dɔn cogo de bɛ yen, i n'a fɔ an ka masakɛw, an bɛ don u ka cogo min na, dɔn cogo de bɛ Ala fana la. N'i y'o sira taama, da bɛ yɛlɛ i ye, i bɛ don k'i mako ɲini. Mɛ n'i m'o sira taama, da tɛ yɛlɛ dɛ. An bɛ Ala deli, Ala k'o da in yɛlɛ an ye. A bɛ yɛlɛ ni sira minnu ye, ni Ala sɔnna ma, an bɛn'o bɛɛ lajɛlen faamuya. O la, n'a fɔra k'i ka limaniya ni Ala subhanahu wa ta'ala ye, o bɛ fɛn naani de ɲini i fɛ. N'o fɛn naani sabatira i yɔrɔ, o kɔrɔ ye i limaniyara ni Ala subhanahu wa ta'ala ye. N'o naani bɛɛ lajɛlen ma sabati, i limaniyara ni dɔ ye, mɛ a ma dafa. A bɛ ɲini i fɛ i k'a dafa. N'a fɔra i ka limaniya ni Ala ye, a fɔlɔfɔlɔ, o de ye i ka limaniya k'a fɔ Ala bɛ yen. An bɛ ka Ala mun bato, Ala mun kama n'an nana misiri kɔnɔ, n'an sigilen bɛ ale kama halisa ka seli waati wɛrɛ kɔnɔ, ni danganiya kun t'an yɔrɔ k'a fɔ Ala bɛ yen, an b'a bato wa? A est-ce que ni danganiya kun t'an yɔrɔ k'a fɔ Ala bɛ yen, an bɛ nin baara in kɛ yan? An ma jaabi kɛ dɛ. Est-ce que ni danganiya kun tɛ an yɔrɔ k'a fɔ Ala bɛ yen, an tun b'an yɛrɛ sɛgɛn nin baara caman in na wa? Han, wala an danganiya de k'a fɔ Ala de bɛ yen. Fɛn dɔ bɛ yen mun tɔgɔ mun ko Ala, ale de y'an yamaruya ni ɲuman kɛli ye, k'an bali ka bɔ juguman kɛli ma, ka tila ka sara dulon an ka baaraw la. O la, danganiya mun b'a yɔrɔ k'a fɔ Ala bɛ yen, o de ye limaniya jɔsen fɔlɔ ye ni Ala ye. K'a sababu kɛ dantanfɛn dɔ bɛ, olu ko Ala tɛ yen, ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye. O tigilamɔgɔw ma limaniya ni Ala subhanahu wa ta'ala ye. Mɛ ni gɛlɛya ser'u ma, u bɛ Ala wele. Mɛ nɔgɔya kɔnɔ, u b'a fɔ ko Ala tɛ yen. Ni ko gɛlɛyara, fura t'a la, u bɛ Ala de wele. A kafiri n'a silamɛ n'a silamɛntan, a bɛɛ lajɛlen bɛ Ala wele. Dɔnnibagaw ko hali baganw b'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ yen. Hali baganw b'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ yen. O la, an ka limaniya k'a fɔ Ala bɛ yen. A filanan, an ka limaniya ni Ala ka baara kɛlenw ye. Baara dɔw bɛ yen, Ala de b'olu kɛ, adamaden tɛ se k'o kɛ, jinɛ tɛ se k'a kɛ, mɛlɛkɛ tɛ se k'a kɛ. An ka limaniya ko baara in bɛɛ lajɛlen ye Ala kelen pe de ka baara ye, ani mɔgɔ ma fara ɲɔgɔn kan o baara in kɔnɔ. O dɔ ye, ale de y'an dan. Yala fɛn wɛrɛ bɛ dugukolo sanfɛ min bɛ se ka danni kɛ wa? O tɛ yen. Ale de b'an garisɛgɛ. Yala fɛn wɛrɛ bɛ yen mun bɛ se k'an garisɛgɛ ni Ala tɛ wa? Ale de bɛ hɛrɛ sama ka s'an ma, ale de bɛ tɔɔrɔ ɲini ka bɔ an kan, wa ale de b'an faga. Ale de ye sankolo da, ale de ye dugukolo da, a ye jiriw da, a ye ji da, a ye fiɲɛ da, a n'a bɛɛ lajɛlen. Ala de ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ. I ka limaniya ko nin ye Ala ka baara kɛlenw ye. A sabanan, i ka limaniya k'a fɔ Ala kelen de ni bato bɛɛ lajɛlen ka kan. Ale mun y'an da, n'a y'an garisɛgɛ, n'a bɛ tila k'an faga, k'an sara n'an ka baaraw ye, ale kelen de ni bato bɛɛ lajɛlen ka kan, i n'a fɔ an bɛn'o faamuya ɲɛfɛ cogo min na. A naaninan, o de ye i ka limaniya ni Ala tɔgɔw n'a mankutu ye, ka limaniya k'a fɔ tɔgɔ caman bɛ Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, tɔgɔ ninnu ka ɲi, wa mankutu sankɔrɔtalenw bɛ Ala yɔrɔ. An ka Ala tɔgɔ, Ala wele n'a tɔgɔw ye, an k'a batu n'a mankutu ye. Ala bɛ wele cogo min na, an delila ka kuma o kan yan. An ko Ala tɔgɔ ka ca. I bɛ filɛli kɛ Ala tɔgɔw de la, mun n'i ka laɲini ka surun, i bɛ Ala wele n'o ye. O bɛ kɛ sababu ye ka dayɛlɛ i ye. Ni Ala sɔnna, an bɛn'o misaliya dɔw fɔ. O la, ka limaniya ni Ala ye, nin fɛn naani de don. An bɛ segin a kan. I ka limaniya ko Ala bɛ yen. A filanan, i ka limaniya ni Ala ka baaraw ye. A sabanan, i ka limaniya k'a fɔ Ala kelen de ni bato bɛɛ lajɛlen ka kan. A naaninan, i ka limaniya ni Ala tɔgɔw a n'a mankutu ye, Ala ye minnu sabati a yɛrɛ ye, kira ye minnu sabati Allah subhanahu wa ta'ala ye. An tɛ tɔgɔ wɛrɛ da Ala la, Ala ma tɔgɔ mun da a yɛrɛ la. An tɛ Ala wele ni tɔgɔ ye, kira ma tɔgɔ mun fɔ Ala la. Wa an tɛ Ala mankutu ni fɛn ye, Ala m'a yɛrɛ mankutu ni fɛn mun ye. Ale de b'a yɛrɛ dɔn, a y'a yɛrɛ fɔ kira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam, kira fana y'o lakali an ye. O la, tɔgɔ minnu bɔra Ala yɔrɔ, an bɛ limaniya n'o ye. Wa an tɛ Ala wele tɔgɔ wɛrɛ la fo n'a sɔrɔ a yɛrɛ y'a yɛrɛ wele tɔgɔ minnu na. An t'a mankutu ni fɛn ye, a yɛrɛ m'a yɛrɛ mankutu ni fɛn minnu ye. N'a fɔra i ka limaniya ni Allah subhanahu wa ta'ala ye, o bɛ nin fɛn naani de jira i la. O la dɔnnibagaw ko kuranɛ kalannen kɔfɛ ani kira ka hadisaw bɛɛ lajɛlen kalannen kɔfɛ k'a taa ni ka segin, a yera k'a fɔ Ala kelebanciya subhanahu wa ta'ala a bɛ sɔrɔ saba laban in de kɔnɔ. N'a fɔra ko tawhid, ka Ala kelebanciya, a bɛ tila ka taa tila yɔrɔ saba. An bɛ fɔlɔ in bɔ a la, saba laban in, o de ye Ala kelebanciya ye, o de ye ka Ala kɛ kelen ye a ka baaraw kɔnɔ. O bɛ wele ko tawhidu rububiyya. A filanan, ka Ala kelebanciya a bato kɔnɔ, o bɛ wele ko tawhidul uluhiyya. A sabanan, ka Ala kelebanciya a tɔgɔw n'a mankutu la, o bɛ wele ko tawhidul asma'i was sifat. O la tawhidi bɛ tila nin tilayɔrɔ saba in de la. Nin tilayɔrɔ saba in, a bɛɛ lajɛlen mako bɛ walawalali la yaasa a ka se ka faamuya. O la nin tawhidi saba in, Allah subhanahu wa ta'ala a y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, o ye fɔlɔ ye. Fa'budhu wastabir li'ibadatihi, o ye filanan ye. Hal ta'lamu lahu samiyya, o ye sabanan ye. Ala y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ. A ko rabbu samawati wal ard, sankolo tigi ani dugukolo tigi, mun y'a dan, o ye jɔn de ye? O ye Ala de ye. O tɛ Ala ka baara ye wa? Yala jɔn de ye Ala dɛmɛ o baara in na? Jɔn de y'a dɛmɛ baara in na? An si m'a dɛmɛ dɛ, a kelen de y'a ka baara kɛ. O de la Allah subhanahu wa ta'ala ko waati min na kafiriw bɛ ka Ala ko nakari, a ko ka kitabu dalilu to yen, u ka na hakili dalilu la. A kuman'u fɛ o hakili la, a ko law kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata. Sisan ko u ko ko Ala tɛ yen, ko fɛn wɛrɛ bɛ yen ka fara Ala kan. Ala ko n'a kɛra cogo la, a ye kitabu datugu, a ye kuranɛ to yen, a ka hadisa to yen, a ka hakiliw dayɛlɛ. N'a sɔrɔla Ala wɛrɛ tun bɛ yen ka fara Allah subhanahu wa ta'ala kan, a ko diɲɛ tacogo in tun bɛ tiɲɛ, ka sabu kɛ bɛɛ b'a fɔ pouvoir bɛ ne de bolo nin yɔrɔ la, nin de bɛ kɛ ne ka yɔrɔ la, nin tɛ kɛ ne ka yɔrɔ la, nin ka di ne ye, nin man di ne ye. Bɛɛ lajɛlen sago tɛ kɛ yɔrɔ dɔ la. N'a kun kɛra tan, a kun bɛ ɲɛ wa? La, a kun tɛ ɲɛ. Wala Ala sago de bɛ kɛ, ka sabu kɛ Ala wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra ale. Law kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata. Yɔrɔ wɛrɛ, Allah subhanahu wa ta'ala kumana kafiriw hakili fɛ waati min na u ko Ala tɛ yen. Ala ko n'a kɛra ten, a y'a hakiliw dayɛlɛ, n'a sɔrɔ hakili ma tiɲɛ, a bɛna tiɲɛ dɔn. A ko am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun. Yala olu ma dan ka bɔ fɛn dɔ de la wa? U danna ka bɔ fɛn mun na, o fɛn ye Ala ka danfɛn ye wa? Olu yɛrɛ Ala ka danfɛn ye. Am humul khaliqun, walima olu de y'u yɛrɛ kun dan? La, u m'u yɛrɛ kun dan dɛ. O la hakili b'a jira k'a fɔ danfɛn o danfɛn bɛ yen, a dilanna ka bɔ fɛn dɔ la. N'i ko ko danfɛn dɔ bɛ yen k'a ma dilan ka bɔ foyi la, hakili yɛrɛ tɛ sɔn o ma. O ye fɔlɔ ye. N'i ko danfɛn dɔ bɛ yen, ale de y'a yɛrɛ dan, hali n'i y'o fɔ denmisɛnnin fitinin, a b'a fɔ ko non, hakili tɛ sɔn nin ma. O la dabaga de bɛ yen nɔ mun y'u da, o ye jɔn de ye? O ye Alahu subhanahu wa ta'ala ye. O la ka Ala kelebanciya a ka baaraw kɔnɔ, o de ye tawhidu ar-rububiyya. O mun filɛ nin ye, i ka limaniya ka danganiya k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen da, wa a bɛɛ lajɛlen mara b'ale de bolo, ale de b'an garisɛgɛ, ale de b'an faga, ale de b'an kunu, ale de bɛ nafa sɔrɔ siraw se an ma, a bɛ tɔɔrɔ fana ɲɔni ka bɔ an kan, ale de bɛ masaya di mɔgɔ ma, mɔgɔ mun y'a diya, wa n'a ka masaya fɔ waati fana banna, a b'a minɛ a la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. O la sisan n'an ko Ala de y'an garisɛgɛ, ale de b'an garisɛgɛ, an limaniyara n'o ye, o tɛ Ala ka baara ye wa? Est ce que a ka kan an ka taa garisɛgɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ mun tɛ Ala ye? A ka kan wa? A man kan dɛ. Wala n'i ko Ala de ye garisɛgɛ tigi ye, o kɔrɔ ye i ka taa garisɛgɛ ɲini a tigi fɛ, kana ɲini fɛn wɛrɛ fɛ. E bɛ se ka mɔgɔ sɔn, i tɛ se k'a garisɛgɛ dɛ. Sɔnni ni garisɛgɛ ye kelen ye wa? Ala ye fɛn dɔ di ne ma, a bɛ n jufa kɔnɔ, n bɛ se k'a ta k'a di Sawanɛ ma, o ye n ta ye, o tɛ yan. Mais est ce que ne bɛ se ka Sawanɛ garisɛgɛ wa? La, Ala de b'a garisɛgɛ. Ne ye fɛn mun ta k'a d'a ma, Ala de y'o garisɛgɛ in sɛbɛn a ye k'a b'o sɔrɔ, ne b'o d'a ma diyagoya don. An y'o yɔrɔ faamuya? Tayib, an ko Ala de bɛ nafa se an ma. O la, o nafa ninnu, i kan k'u ɲini Allah subhanahu wa ta'ala de fɛ. Ala de bɛ tɔɔrɔ ɲini ka bɔ an kan. Ni tɔɔrɔ b'i kan waati min na, a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'o wuli ka bɔ i kan. E bɛ taa ɲini mun fɛ k'a ka wuli ka bɔ i kan, i b'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna caman b'ale yɛrɛ kan. Maa b'e kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ se ka fɛn wuli ka bɔ i kan, a tɛ se k'a wuli. Mais sisan, an ye Ala to yen ka ɲɛnamaw to yen, an bɛ taa ɲini su de fɛ kaburudon na, mɔgɔ salenw. I bɛ taa mɔgɔ dɔw wele kaburudon na k'a fɔ karisa, tɔɔrɔ dɔ bɛ n kan, i k'a wuli ka bɔ n kan. I b'a sɔrɔ bana de y'ale fa. A i bɛ taa mɔgɔ dɔ fɛ kaburu na, karisa, garisɛgɛ gɛlɛya bɛ n kan, n garisɛgɛ. I b'a sɔrɔ ale bɛ sa, juru b'a la, se t'a ye dɛ. Ni se tun b'a ye, a tun b'a ka juru sara dɛ. Walima i bɛ dama kasi a la, denko gɛlɛya bɛ n na, n y'a ɲini i fɛ i ka den di yan. Den t'ale bolo. Ale bɛ sa waati min na, den t'ale bolo. O b'a sɔrɔ a dɔw ma den yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ, a dɔw ma den yɛrɛ sɔrɔ. O de la, Ala bɛ kuma an fɛ waati la k'an hakiliw labaara. E yɛrɛ ka misaliya ta, adamadenw bɛ taa mɔgɔ minnu fɛ ka taa fɛn ɲini u fɛ, a caman bɛ hali u ka balo t'u bolo, a caman bɛ hali u ka balo t'u bolo. E b'i ka du kɔnɔ, Ala ye du nɔgɔya i ye, a ye siyɔrɔ nɔgɔya i ye, ka bolifɛn nɔgɔya i ye, ka baara nɔgɔya i ye. E ma se ka Ala waleɲuman dɔ la halisa, i ma se ka Ala dɔ la. Mɔgɔ min bɛ sɔnni dɔ kɔnɔ, hali a ka balo t'a bolo, e bɛ taa fɛn wɛrɛ de ɲini o fɛ k'o ka dɔ fara e ta in kan. Mun bɛ e bolo, o bɛ da e den ma waati min na, ale b'o kalama wa? A b'a kalama. O la, n'an ko Ala de ka baara ye ninnu ye, o kɔrɔ ye k'u bɛ ɲini Ala de fɛ, o tɛ ɲini maa wɛrɛ fɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala tɛ. O la, an ka Ala kɛlɛbanciya ka baaraw kɔnɔ, ka tila ka Ala kɛlɛbanciya k'a kelen pe bato subhanahu wa ta'ala. Ala mun ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ, o de ni bato ka kan, mais danfɛn ni bato man kan. N'i ye danfɛn bato, i ye fɛn k'a ye fɛn mun man ka k'a ye, i y'a bila place la a ka place tɛ fɛn mun ye. Wa an ka Ala kɛlɛbanciya n'a tɔgɔw ye a n'a mankutu ye. Ala tɔgɔw ka ca, Ala mankutu ka ca. An ka Ala wele n'a tɔgɔ ye, an ka Ala bato n'a a mankutu ɲumanw ye subhanahu wa ta'ala. Wala n'i ye kuranna filɛ, a falen de don Ala kɛlɛbanciya kuma na, ani hakɛ minnu dulonnen b'a la, ani baraji mun bɛ Ala kɛlɛbanciya la, ani filaninkafoya cɛjuguya mun b'a la, ani ɲangata minnu dulonnen b'a la diɲɛ kɔnɔ ani lahara. Kuranna kumana nin bɛɛ lajɛlen kan, a ma foyi to yen. O la, n'i ɲininkara ko tawhidu a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ hakɛ min na, i b'a fɔ tilayɔrɔ saba don. A fɔlɔfɔlɔ, ka Ala kɛ kelen ye a ka baaraw kɔnɔ. A filanan, ka Ala kɛ kelen ye a ka bato kɔnɔ. A sabanan, ka Ala kɛ kelen ye a tɔgɔw an'a mankutuw la. Nin minnu filɛ nin ye, dalilu b'u la kuranna kɔnɔ, mais an ka walanda bɛna boli fɔlɔ in de kan, k'o daliluw fɔ, ani mɔgɔw jɛngɛn'a kɔnɔ yɔrɔ minnu na, k'o yɔrɔ ninnu tilen. O kɔfɛ, masala dɔ bɛ yen, o de ye n'i limaniyara k'a fɔ Ala ka baara de ye nin baara ninnu ye, i y'u sabati Ala ye, yala o dɔrɔn b'i wasa silamɛya kɔnɔ wa? O dɔrɔn tɛ wasa kɛ, ka sababu kɛ n'i y'o sabati, o bɛ fɛn wɛrɛ de ɲini i fɛ, n'o de ye ka Ala kelen pe bato. Makan kafiriw, u tun b'a dɔn k'a fɔ Ala de b'u garisɛgɛ, u tun b'a dɔn k'a fɔ Ala de y'u dan, ale de b'u faga, ale de bɛ tɔɔrɔ s'u ma, ale de bɛ tɔɔrɔ wuli ka b'u kan. Hali u yɛrɛ tilala k'a fɔ u bɛ ala minnu bato, walima u bɛ taa jɔn minnu bato, U bɛ taa damakasi olu minnu ɲɛ, u y'a dɔn k'a fɔ olu tɛ se ka foyi ɲɛ u ye. Mais waati min na u welela k'u k'o bila, u ko ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ayi, anw b'a dɔn olu tɛ se ka fɛn kɛ o, mais an bɛ taa olu fɛ yen de yaasa u k'an se Ala ma. Mais u yɛrɛ y'a dɔn sa k'a fɔ u bɛ ka taa fɛn minnu wele, olu tɛ se ka fɛn ɲɛ u ye. Ala ko de sisan, n'a sɔrɔla aw b'a dɔn k'a fɔ ne Ala de bɛ se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ, a kana tɛmɛ olu ka sira fɛ, i k'a ɲini ne Alahu subahana wa taala yɛrɛ fɛ directement. Mais i bɛ taa ɲini jɔ fɛ cogo di? Jɔ bɛ se k'a lase Ala ma? I bɛ taa ɲini morikɛla fɛ ko k'a lase Ala ma, o ni Ala ka di ya? A kana taa fɛn fɛ, fɛn min tɛ se k'i ka ko jira Alahu subahana wa taala la. O la, tawhidu rububiya, Ala kumana ka kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman. Allah subhanahu wa ta'ala ko khalaqa samawati bighayri amadin tarawnaha. A ko ale de ye sankolo da k'a sɔrɔ guloma t'a kɔrɔ, n'aw ɲɛ b'a la, aw ɲɛ t'a la, guloma t'a kɔrɔ. Jɔn ɲɛ bɛ guloma la kɔrɔ? Guloma t'a kɔrɔ. Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. A ko Ala bɛ sankolo minɛ ka dugumakolo minɛ, u kana bin n'aw ye. Ni Ala ma sankolo in minɛ, wallahi a bɛ bin an kan. A minɛlen don ni Ala ka yamaruya de. Sankolo kelen ani sankolo kelen cɛ, san 500 taama don. Kelen o kelen, a bu girinya fana ye san 500 taama ye. A bu girinya, san 500 taama. Kelen ani kelen wɛrɛ cɛ, o ye san 500 taama ye. San ba joli ye sa? Sankolo ye joli ye? 7 tɛ yan? 507, o ye joli ye? A 3500, o ɲɔgɔnna fara o kan, 70,000. San 70,000 taama. Mais Ala de kɛlen ka nin bɛɛ lajɛlen minɛ. A ko inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Dugukolo minɛlen b'a bolo, sinon san b'a sɔrɔ a taara. Sankolo minɛlen b'a bolo, n'o tɛ san b'a sɔrɔ a binna kan. Ala k'o kɔfɛ, wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Ala ko n'a ye sankolo in bila ka jigin, an ɲɛ b'a jigintɔ la, jɔn bɛ se k'i tɛgɛ don a kɔrɔ? Gwa bɛ na, a y'a minɛ, o bɛ se ka kɛ, mais sankolo bɛ ka bin, a y'a minɛ, aa, a b'o minɛ yɔrɔ dɔ, o bɛ gɛlɛya dɛ. Aa, Ala ko ale de ye nin baara in kɛ. Khalaqa Allahu sama khalaqa Allahu khalaqa samawati bighayri amadin tarawnaha. Ala ko ale ye sankolo dan, guloma t'a kɔrɔ, n'aw ɲɛ b'a la. Wa hali n'aw ɲɛ t'a la fana, k'a dɔn k'a fɔ guloma t'a kɔrɔ. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Ala ko a ye kulubaw sigi dugukolo sanfɛ ka dugukolo sabati aw ye, pour que a kana trembler n'aw ye. Kulu ka ca yɔrɔ o yɔrɔ, tremblement de terre man ca o yɔrɔ la. Mais kulu man ca yɔrɔ min na, dugukolo yɛrɛyɛrɛ bɛ o yɔrɔ de la. O de la, tabiya dɔnnibagaw b'a fɔ, kulu ci mun bɛ diɲɛ kɔnɔ, ka kulu ci ka bɔ yen nɔ ka sigi a place kɔrɔ la, danger ba de don. A kɔlɔlɔ t'anw sɔrɔ, mais a bɛ kɔfɛ mɔgɔw sɔrɔ. N'i ye Makan filɛ sisan, u ye kulu caman ta ye ka joli k'a place la, o tɛ yan? Hali alikaba yɔrɔ dɔ bɛ yen sisan, u ye kulu de tigɛ ka misiri jɔ a place la. Mais silamɛw bɛ nafa sɔrɔ a la bi, mais a kɔlɔlɔ bɛ diɲɛ mɔgɔw kan kɔfɛ. Ala ko kulu ninnu sigira dugukolo sanfɛ. Kira sallallahu alaihi wasallam ko i bɛ kulu o kulu ye, a janya min bɛ sanfɛ, o ɲɔgɔnna bɛ dugukolo duguma. Nin bɛ kɛ de ka dugukolo minɛ ɲɛ ye, an tamida bikum, a kana yɛrɛ n'aw ye. Ni Ala y'o bila, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ji kɔnɔ duguma. Wa batha fiha min kulli dabba. A ko dugukolo in sanfɛ, a ye danfɛn caman cɛri dugukolo in sanfɛ. Nin bɛɛ lajɛlen ka ala Allah subhanahu wa ta'ala ka baara ye. Wa anzalna minas samai ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Ala ko k'a tilala ka ji jigin dugukolo in sanfɛ ka falenfɛnw labɔ, yaasa anw yɛrɛ bɛ dumuni kɛ ka bɔ a la ani an ka baganw. Nin bɛɛ lajɛlen, jɔn ka baara ye? Ni Allah subhanahu wa ta'ala ka baara de. Ala ko ale mun ye nin baara in kɛ. Bato bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ala Allahu subhanahu wa ta'ala de. Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ: am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun. Yala u ma dan ka bɔ fɛn de la wa, walima olu de ye yɛrɛkun dan? Awɔ, u danna ka bɔ fɛn dɔ de la. Fɛn o fɛn bɛ yen, i b'a sɔrɔ a danna ka bɔ matière dɔ la. Adamaden lasili ye bɔgɔ de, o tɛ yan? Jinɛw lasili ye mun de ye? Tasuma. Mɛlɛkɛw dun? Nɔɔrɔ. O la, nin bɛɛ lajɛlen, mɛlɛkɛw u dilanna ka bɔ matière min na, o de ye nɔɔrɔ ye. Adamaden dilanna ka bɔ matière min na, o de ye bɔgɔ ye. Jinɛ dara ka bɔ o la. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a dara, a matière ye fɛn dɔ de ye. I ma an b'a fɔ ko bɔgɔso ani simanso, nin dilanna ka bɔ bɔgɔ la, nin dilanna ka bɔ siman na. O la, Ala ko: yala olu ma dan ka bɔ fɛn dɔ de la? Awɔ, u danna ka bɔ fɛn dɔ de la. Yala olu de y'u yɛrɛkun da wa? Ayi, u m'u yɛrɛkun da. E Allahu subhanahu wa ta'ala de y'u dan. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko, a ye kumakan mun fɔ Ibn Abbas radiyallahu anhuma, a ko: wa'lam, i k'a dɔn k'a fɔ ni mantɔn bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ nafa dɔ s'i ma, u tɛ se k'a s'i ma ni Ala m'a latigɛ i ye. Wa n'u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ tɔɔrɔ dɔ s'i ma, u tɛ se k'a s'i ma fo ni Ala y'a sɛbɛn i kan. O kɔrɔ ye, Ala de bɛ nafa se an ma, wa Ala de bɛ tɔɔrɔ fana ɲini ka bɔ an kan. An ka nafa ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ. An ka Ala deli, Ala ka nafa sɔrɔ siraw, a k'u yiriwa an ye. O kan ka ɲini Ala de fɛ. Wa ni tɔɔrɔ mun fana dar'i kan, Ala de bɛ se k'a wuli. O de la, kira sallallahu alaihi wasallam a ko: man nazalat fihi faqa, mɔgɔ o mɔgɔ ni gɛlɛya sera a tigilamɔgɔ ma, n'a taara ka gɛlɛya in yira hadamadenw de la, Ala ka jɔnw de la, Ala ko k'a ka gɛlɛya in tɛ se ka wuli cogo si la. U b'i sɔn de, mais gɛlɛya in tɛ se ka wuli. Gɛlɛya dɔ b'i kan, baloko gɛlɛya b'i kan, i taara fɔ dɔ ɲɛna, a ye miliyɔn 1 ta k'a d'i ma. N'i y'o dun ka ban, gɛlɛya in tɛna tuguni wa? Mais a ko n'i y'a yira Ala la, Ala de b'i ka gɛlɛya wuli. A b'a wuli cogo dɔ la, o gɛlɛya in tɛ segin ka na tuguni. A bɛ wuli sababu o sababu la, e t'o dɔn. A bɛ se ka baara dɔ nɔgɔya i ye, a bɛ se ka mɔgɔ dɔ kolo i ye, a bɛ jɔ n'i ka balo ye, a bɛ se ka a bɛ se ka a bɛ se ka a bɛ se ka fɛn dɔ k'i ye. Ala de b'a dɔn a bɛ mun k'i ye. O la, ni gɛlɛya sera an ma, yanni an ka taa Ala ka jɔnw fɛ, an k'a yira Ala la fɔlɔ. O kɔfɛ, an k'a yira Ala ka jɔnw na, fo Ala ka mɔgɔ dɔ karaba i ye o kɔfɛ mun b'i ka baara in kɛ. Mais gɛlɛya ye sɔrɔ dɔrɔn, i sigira: ah bon, nin gɛlɛya in bɛ ne kan, i jɔ n ka karisa wele de. Ayi, n'i ye karisa wele, i jɔ n ka karisa wele, e bɛ ka miiri mɔgɔ la, i ɲinɛna Ala kɔ, Ala b'i laɲinɛ a yɛrɛ kɔ. Mais gɛlɛya y'i sɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, a yira Ala la. Wallahi, n'i y'a jira Ala la, fo Ala ka bɔda d'i ma. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, Ala b'i ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala k'an ka ko nɔgɔya. O la, an k'an ka ko jira Ala la. Ala de bɛ hɛrɛ se an ma, wa ni gɛlɛya fara b'an kan, ale de bɛ se k'o gɛlɛya in wuli. O la, ni hadamaden filɛli kɛ i yɛrɛ bakun na, Ala y'i dan cogo min na, i b'a dɔn la k'a fɔ Ala mun ye nin baara in kɛ, ale de bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na. Ka tila la ka filɛli kɛ i kɛrɛfɛlaw la, ka hadamadenw filɛ, ka danfɛnw filɛ, Ala ye fɛn minnu kibaruya f'i ɲɛna ka kɔrɔ, k'olu jateminɛ, i b'a dɔn k'a fɔ Ala mun ye nin kɛ, Ala ye masa ye, masa mun n'a bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na. O la, an ka Ala kɛlɛbanciya a ka nin baara ninnu kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ko: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ala ko: n bɛna yirali k'u la u kɛrɛfɛlaw la, fɛn minnu bɛ ka kɛ an'u yɛrɛbakun na, u ka filɛli kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye baara minnu kɛ. N'o kɛra, tiɲɛ bɛ bange u ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko kɔfɛ: yala olu m'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala, ale de ye seerebaga ye fɛn bɛɛ lajɛlen na? Awɔ, hadamaden kan ka limaniya n'o ye, i k'a dɔn k'a fɔ Ala de baara ye nin bɛɛ lajɛlen ye. O la, alimamu Abu Hanifa rahimahullah, mɔgɔ dɔw sera ma minnu ko ko diɲɛ bɛ cogo min na, k'a a danna a yɛrɛ ma ten, ko tabi'a, nature, ko diɲɛ dilanna ka bɔ nature de kɔnɔ. Jiriw bɛ falen u yɛrɛ ma, ji bɛ poyi a yɛrɛ ma, kulu bɛ falen a yɛrɛ ma, o bɛ taa ni ka segin mun kɛ, ko diɲɛ yɛrɛ danna a yɛrɛ ma ten. Olu ye at-tabaiyun. Dɔw fana bɛ yen, addahariyun, olu ko ayi, su ni tile bɛ taa ni ka segin mun kɛ, diɲɛ dilanna ka bɔ o de la, mais Ala ma diɲɛ dan. Olu ko ten. Jamakulu fila don. Jamakulu fɔlɔfɔlɔ, olu ko diɲɛ danna ka bɔ nature de la, a tabi'a, kow dilanna u yɛrɛ ma ten, ji poyira a yɛrɛ ma, adamaden dilanna a sanfɛ ten, dugukolo falenna cogo la, jiriw falenna, u ye den kɛ nin cogo la, k'a dilanna nin cogo de la, nature de ye diɲɛ dilan. Dɔw fana ko ayi, su ni tile bɛ taa ni ka segin mun kɛ, diɲɛ dilanna ka bɔ de la. Wa ma yuhlikuna illa dahru. O tigilamɔgɔw ko ayi, hali sa ka kunun mun bɛ yen, Ala ma si latigɛ mɔgɔ ye k'a fɔ i si ye nin ye ni i bɛ sa nin waati la. Ko non, ko an bɛ su ni tile bɛ taali mun kɛ dɔrɔn, waati dɔ la a bɛ dɔw faga, a bɛ dɔw ɲɛnamaya. B'a dɔn hakiliw tiɲɛna. A o mɔgɔ ninnu dɔ nana Abu Hanifa ma rahimahullah. U k'a ma sisan, an b'a fɛ an n'i ka kuma, diɲɛ bɛ taa ni ka segin mun na nin ye, diɲɛ bɛ cogo mun na nin cogo la, anw limaniyalen tɛ k'a fɔ fɛn bɛ yen mun ye diɲɛ da, n'o tɔgɔ ye ko Ala. Olu ka Ala bɛ yen dɛ, mais Ala ma diɲɛ da, ko diɲɛ danna a yɛrɛ ma ten. An y'a faamuya. O kɛlen k'o fɔ a ɲɛna, a ko baasi tɛ. A ko yanni an ka don o kɔnɔ, ɲininkali dɔ bɛ yen k'o tɛnku aw la. A ko n b'a fɛ aw ka n kibaruya, a fɔra ko baton dɔ bɛ yen walima kuluni dɔ bɛ yen, o kuluni a yɛrɛ taara kungo kɔnɔ k'a jiri tigɛ k'a cɛci ka da ka tugu ɲɔgɔn na, ka pɔn tigɛ k'a yɛrɛ gɛngɛ, k'a yɛrɛ bila ji sanfɛ, a yɛrɛ bɛ doni k'a yɛrɛ kɔnɔ ka taa lajigin yɔrɔ wɛrɛ, a bɛ tila ka segin ka na. An y'a faamuya. Kuluni a tɛ dilan ka bɔ yiri la, a yɛrɛ y'a yiri tigɛ k'a ci k'a da kɛɲɛ ɲɔgɔn na, ka tila ka pɔn tigɛ k'a gɛngɛ, o tɛ yan, ka tila ka doni ta bada la k'a don kulunin kɔnɔ, ka tila ka taa jigin yɔrɔ wɛrɛ ka segin ka na. A ko a ye n kibaruya, a fɔra ko kulunin bɛ yɔrɔ dɔ la dɛ. U k'a ma k'o bɛ se ka kɛ cogo di? E kulunin k'a yɛrɛ yiri tigɛ k'a yɛrɛ gɛngɛ, ka tila ka doni k'a yɛrɛ kɔ, o bɛ se ka kɛ cogo di? O tɛ se ka kɛ. A k'o tɛ se ka kɛ. Aw b'a ye k'a fɔ diɲɛ bɛ nin cogo min na, a kuluba in n'a jiriba in, a n'a ji, a n'a fiɲɛ in, nin bɛ se ka kɛ k'a fɔ fɛn ma nin da? O yɔrɔ la dɔrɔn, fabuhita alladhina kafaru, u ka dalilu bɛɛ lajɛlen tunun'u la, u limaniyara ni Alahu subahana wa taala. I m'a ye, waati dɔ la mɔgɔ kana gɛlɛnw k'a fɔ Ala ko tan, kira ko tan, o t'olu wasa dɛ. I b'o datugu de, i bɛ kuma u hakili de fɛ. O de la Ala b'a fɔ afala taqilun, yala hakili t'aw la wa? Aw tɛ miiri wa? O kɔrɔ ye hadamaden kan ka hakili labaara. Ni ni mɔgɔ dɔ bɛ kuma na, a tigilamɔgɔ ye kana gɛlɛn ye, i b'a fɔ Ala ko tan, a b'a fɔ nkalon don, kira ko tan, a b'a fɔ tiɲɛ tɛ, i b'o datugu de, i b'a hakili de kuma ɲɔgɔnya. O de la Allah subhanahu wa ta'ala kumana makankaw fɛ k'u hakili de kuma ɲɔgɔnya fɛn dɔw la, u yɛrɛ tun bɛ fɛn minnu faamuya, fɛn dɔw la u yɛrɛ tun bɛ fɛn minnu sabati Allah subhanahu wa ta'ala, u jɛlen tun b'o ma. Wala Abu Hanifa rahimahullah, a ma kuranɛ aya fɔ ninnu ye. Kuranɛ ayaw bɛ minnu ko Ala de sankolo da, ale dugumakolo da, o tɛ yan. Kuranɛ ayaw bɛ yen minnu ye nin bɛɛ lajɛlen détaillé, mais a y'a dɔn k'a fɔ kuranɛ aya ko tɛ ninnu nafa. A ye kuranɛ ayaw bila kɛrɛfɛ, ka hadisaw bila kɛrɛfɛ, k'u n'u hakili jira ɲɔgɔn na. U yɛrɛ ko a kulunin k'a yɛrɛ dilan, ka tila k'a yɛrɛ bila ji sanfɛ, ka doni k'a yɛrɛ kɔnɔ ka t'o jigin, a b'a yɛrɛ charger, a b'a yɛrɛ décharger, u ko tɛ se ka kɛ. Aa, ko Ala min ye dugukoloba mun filɛ nin ye, ani sankolo min bɛ yen nɔ, ani fɛn bɛ dugukolo in kɔnɔ, nin bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a yɛrɛ da cogo di? O yɔrɔ la u seginna ka taa Alahu subahana wa taala ma. U y'a dɔn k'a fɔ olu tun bɛ fili kɔnɔ. Alimamu Abu Hanifa rahimahullah, Ala ka hinɛ a la, k'an n'a fara ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ, a kɛra sababu ye ka ninnu bɔ filiba de kɔnɔ. O la dɔnnibaga sɔrɔli yɔrɔw la mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ, a nafa ka bon kosɛbɛ, mais ni dɔnnibaga tɛ yɔrɔ min na, a kɔlɔlɔ ka bon dɛ. O de la kira sallallahu alaihi wasallam a ko Ala tɛ dɔnni in fɔsi ka bɔ dɔnnibagaw dusukun na ka taa n'a ye ten, mais Ala bɛ dɔnni tunu ni dɔnnibagaw ka saya de. Dɔnnibaga min mana sa, o n'a ka dɔnni bɛ sa. Mun mana sa, o n'a ka dɔnni bɛ sa. A k'o kɔfɛ, adamadenw bɛna mɔgɔ dɔw minɛ k'olu kɛ karamɔgɔ ye, k'u kɛ dɔnnibagaw ye, mɔgɔ minnu tɛ ko dɔn. U bɛ fili, u bɛ tila ka mɔgɔw fana lafili. An bɛ Ala deli, dɔnni Ala kan'a sama ka bɔ an yɔrɔ. Mais kira ko sallallahu alaihi wasallam, waati dɔ bɛna se dugukolo sanfɛ, Ala bɛna kuranɛ in bɔsi, a bɛna a bɔsi ka bɔ an bolo. Kuranɛ dun kɛ, i n'i ka kuranɛ bɛ da su fɛ, dugu bɛ jɛ waati min na, i b'a sɔrɔ Ala y'a fɔsi ka bɔ i bolo, hali fatiha i t'a dɔn. Ala k'an kisi o waati ma. O ye diɲɛ wuli taamasiyɛn ye dɛ. Kuranɛ yɛrɛ, an tɛna a sɔrɔ dugukolo sanfɛ waati la. Wa kira ko diɲɛ bɛ wuli adamaden juguw de la. O waati la, i tɛ hali Ala tɔgɔ mɛn dugukolo sanfɛ. La taqumu as-sa'atu illa ala shirari al-khalq. A ko diɲɛ tɛ wuli f'a bɛ wuli mɔgɔw de kan, mɔgɔ minnu ye danfɛn juguw ye. A waati la, hali Ala tɔgɔ tɛ mɛn dugukolo sanfɛ. Kira ko n'a waati surunyana, Ala jɔn ɲuman minnu bɛ yen, fiɲɛ sumalen dɔ bɛ na, a bɛ don nun kɔnɔ dɔrɔn, a b'a bɛɛ lajɛlen ni minɛ, k'a sabu kɛ Ala t'a fɛ o ka kɛ k'a ka jɔn ɲumanw to dugukolo sanfɛ. Wala Ala bɛ se ka dugu kelen kisi mɔgɔ ɲuman kelen kosɔn. Mɔgɔ ɲuman kelen, Ala bɛ se ka dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kisi o tigilamɔgɔ sababu la. O la, an k'an jija mɔgɔ ɲumanw ka kɛ an cɛ la waati bɛɛ lajɛlen. Mais ni mɔgɔ ɲumanw dɔgɔyara an cɛ la, dɔnnibaga hakikaw dɔgɔyara an cɛ la, n k'a dɔn k'a fɔ o ko ye kɔlɔlɔ ye dɛ. An bɛ Ala deli, o waati Ala kan'o jira an na. An bɛ seliwele kɔnɔ, ni seliwele banna, masala mun bɛ k'a tugu o la, an bɛ o masala in fɔ insha Allah ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. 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 Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. La hawla wala quwwata illa billah. Hayya 'ala salah. La hawla wala quwwata illa billah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Tawhid ar-rububiyya. Ka Ala kɛ kelen ye a ka baaraw kɔnɔ, o kelen tɛ wasa kɛ yaasa ka hadamaden ka silamɛya sabati. O kelen tɛ wasa kɛ adamaden bɛ se ka kisi ni mun ye lahara don. Mais n'i y'o sabati Ala ye, a bɛ fɛn wɛrɛ de ɲini i fɛ. N'i y'a sabati Ala ye k'a fɔ Ala de y'an da, ale de b'an faga, ale de b'an garisɛgɛ, ale de bɛ tɔɔrɔ wuli ka bɔ an kan. I ye nin bɛɛ lajɛlen sabati Ala ye, mais i ma Ala kelen pe bato, yala o b'i nafa wa? A o t'i nafa. O la fili kuma dɔ bɛ nin yɔrɔ la, o de ye la ilaha illallahu kɔrɔ fɔli, fili dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ nin yɔrɔ la. I bɛ mɔgɔ dɔ b'a fɔ la ilaha illallah, maa wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra Ala ye, o tɛ dɛ. Walima bato fɛn si tɛ yen fo n'a kɛra Ala ye, o tɛ tiɲɛ. Batofɛn caman bɛ minnu batora k'a sɔrɔ Ala tɛ, mais u ma bato tiɲɛ de kan. Allah subhanahu wa ta'ala ko fama aghnat anhum alihatuhum, kafiriw donna tasuma kɔnɔ, Ala ko u ka alaw, u tun bɛ ala minnu wele diɲɛ kɔnɔ, o ma se ka u bali foyi la ka bɔ Ala ka ɲangata la. Allah subhanahu wa ta'ala ko yɔrɔ wɛrɛ dhalika bi anna Allaha huwa al-haq, an k'a dɔn k'a fɔ Ala batoli de ye tiɲɛ ye, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, u bɛ fɛn minnu, fɛn wɛrɛ minnu bato ka fara Ala kan, o tɛ tiɲɛ ye. O la la ilaha illallah kɔrɔ ye mun ye? Bato fɛn si tɛ yen mun ni bato ka kan tiɲɛ bolo ma fo n'a kɛra Ala ye. Fɛn minnu batora, u ma bato tiɲɛ bolo kan. Jinɛw batora, mɛlɛkɛw batora, cidenw batora, adamadenw batora, hali baganw batora. Mɔgɔ dɔw bɛ, olu bɛ misi bato, o tɛ yan? Nin bɛɛ lajɛlen batora. Arabukan na, nin bɛɛ bɛ ko aliha, batofɛnw. Mais batofɛn la ɲuman, o ye Allah subhanahu wa ta'ala de. O la ka Ala kɛ kelen ye a ka baaraw kɔnɔ, o kelen tɛ wasa kɛ. Kafiriw tun b'o dɔn ka kɔrɔ, mais u m'u silamɛya dɛ. O ye baara kɛ n'a ye, o m'u don silamɛya kɔnɔ. O de la Allah subhanahu wa ta'ala ye misaliya caman fɔ kira ɲɛna. N'i y'u ɲininka jɔn de ye nin dilan, u b'a fɔ Ala. N'i y'u ɲininka jɔn de ye nin kɛ, u b'a fɔ Ala. Ala b'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, yala u tɛ siran Ala ɲɛ? Ala mun ye nin kɛ, aw ka o Ala in bato. O la Allah subhanahu wa ta'ala ko wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. A ko hadamaden caman, o bɛ limaniya ni Ala ye, mais i b'a sɔrɔ u bɛ filaninkafoya la. Mais n'i ye filaninkafoya kibaruya fɔ waati dɔ la, o b'a fɔ non, k'an ye silamɛw de ye, filaninkafoya kuma waati bɛɛ lajɛlen. Subhanallah. Ala ko wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. A ko hadamaden fan caman tɛ limaniya ni Ala ye f'i k'a sɔrɔ filaninkafoya dɔ b'a bolo yɔrɔ dɔ la. Nin ye jɔn kumakan ye? Ala kumakan de ye nin. Suratu Yusuf. Ibn Abbas radiyallahu anhuma a ko cogo di? A ko min imanihim, u ka limaniya ye mun ye? Idha qila lahum man khalaqa as-samaa, n'i y'u ɲininka jɔn de ye sankolo da, wa man khalaqa al-arda, jɔn de ye dugumakolo da, wa man khalaqa al-jibala, jɔn de ye kuluw da, qalu Allah, u b'a fɔ Ala. Yala u ma limaniya ni Ala ye nin yɔrɔ la wa? U limaniya ko Ala de ye dugukolo da, ale de ye sankolo da, ale de ye kuluw da. Mais a ko wa hum mushrikun, u bɛ fila fara Ala k'a bato kɔnɔ. U y'a sabati ko Ala de ye danni kɛ, mais o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, u bɛ tila ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. Wa kadhalika Ikrima wa Mujahid, u bɛɛ lajɛlen o de fɔ ko aya in kɔrɔ de ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ, u bɛ Ala kɛlɛbanciya a ka baaraw kɔnɔ, u bɛ tila ka fila fara a kan a batoli baabu kɔnɔ. O ka ca dɛ. Minnu bɛ Ala ka kɛlɛbanciya sabati a ye, Ala de ye nin kɛ, Ala de ye nin kɛ, Ala de ye nin kɛ, awɔ, o bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye. Mais i bɛ taa sɔrɔ filaninkafoya b'u bolo baabu wɛrɛ kɔnɔ. T'u dama kasi fɛn wɛrɛ ye, taa garijɛgɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ. U bɛ dafalen kɛ ni fɛn wɛrɛ ye, u b'u kali fɛn wɛrɛ la, o bɛ tila k'a fɔ k'olu ye silamɛw ye. U tɛ taa ɲɔgɔn fɛ, fila tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ. N'a ye ɲɔgɔn musalahaw kan, ɲɔgɔn musala nkalon de kan, fila tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ. I n'a fɔ an bɛn'o faamuya ɲɛfɛ cogo min na. Allah subhanahu wa ta'ala a ye aya caman fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ ko n'i ye kafiriw ɲininka jɔn de ye nin kɛ, u b'a fɔ Ala. An b'o aya damadɔ kalan waati sababu kosɔn. Allah subhanahu wa ta'ala ko wala in sa'altahum, n'i ye kafiriw ɲininka, man khalaqa as-samawati wal ard, jɔn de ye sankolo ni dugumakolo da, wa sakhara ash-shamsa wal qamar, ka tile kolo an ye, ka kalo fana kolo an ye, la yaqulunna Allah, u b'a fɔ Ala de ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Fa anna yufakun, Ala ko sisan aw yɛrɛ ko Ala de ye sankolo da, ale de ye dugumakolo da, ale de ye kalo ni tile kolo an ye, aw yɛrɛ ye nin sabati k'a fɔ Ala de ye nin kɛ, mun de la aw bɛ jɛngɛ ka bɔ Ala batoli la ka taa fɛn wɛrɛ bato? O kɔrɔ ye Ala mun ye nin kɛ, a kan ka Ala de bato. Allah subhanahu wa ta'ala ko yɔrɔ wɛrɛ, wala in sa'altahum man nazzala minas samaa'i ma'a, n'i ye kafiriw ɲininka jɔn de ye ji jigin ka bɔ sankolo la, fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, a ye dugukolo ɲɛnamaya dugukolo salen kɔfɛ, la yaqulunna Allah, u b'a fɔ Ala de ye nin kɛ. Kafiriw b'a fɔ Ala de ye ji jigin ka tila ka dugukolo ɲɛnamaya a salen kɔfɛ. Allah subhanahu wa ta'ala ko qul alhamdulillah, a f'u ɲɛna ko tanu bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye, bal aktharuhum la yaqilun, olu fan caman hakili t'u la dɛ, ka sababu kɛ n'u tun bɛ hakili, o tun b'a dɔn Ala min ye nin baara in kɛ, o Ala de ni bato bɛɛ lajɛlen ka kan. Ala ko yɔrɔ wɛrɛ, qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, u ɲininka dɛ, dugukolo a n'a kɔnɔfɛn o bɛɛ lajɛlen jɔn ta ye? U b'a fɔ ko sayaquluna lillah, u b'a fɔ o ye Ala de ta ye. Ko kafiriw b'a fɔ ko nin ye Ala ta ye. Qul afala tadhakkarun, Ala kuma yala aw tɛ miiri wa? A k'a dɔn k'a fɔ Ala min ye nin baara in kɛ, o de ni bato ka kan. Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, u ɲininka sankolo wolonwula tigi ye jɔn ye, dugukolo wolonwula tigi ye jɔn ye, larisiba in tigi ye jɔn ye? Sayaquluna lillah, u b'a fɔ Ala de ta don. Qul afala tattaqun, kira f'u ɲɛna yala u tɛ siran Ala ɲɛ? Ala mun ye ninnu nin baara in kɛ, yala u man k'o Ala de bato? Qul man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. O ɲininka fɛn bɛɛ lajɛlen mara bɛ jɔn de bolo, a bɛ ko yɛlɛma cogo min ka d'a ye? Sayaquluna lillah, u b'a fɔ Ala de ta don. Ala k'u ma qul fa anna tusharun, mun de la a b'aw hakili yɛlɛma nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, a bɛ taa fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan? Mais Ala de ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ, o Ala in ni ne bato ka kan. N'a sɔrɔla aw bɛ minnu bato, aw bɛ minnu wele ka fara Ala kan, a bɛ taa aw mako ɲini minnu fɛ, aw bɛ damakasi ni minnu ye, n'a sɔrɔla olu tun bɛ se ka nin danni in kɛ, u ni bato tun ka kan. Mais n'a sɔrɔ u ma nin kɛ, Ala mun ye nin kɛ, a ka Ala in bato. Ala ko kafiriw mana ɲininka, u bɛ nin jaabi in de fɔ. Yɔrɔ wɛrɛ, Allah subhanahu wa ta'ala ko fa idha rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din, waati min na n'u yɛlɛnna kɔgɔji sanfɛ, fiɲɛ sumalen bɛ ka ci, u nisɔn ka di, mais u tɔɔrɔ la, fiɲɛba cira, ji bɛ ka taa ni ka segin, aa da'aw Allah mukhlisina lahu din, u bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a an bɛ étape min na sisan, bɛɛ ka Ala wele dɛ, o dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ. Ala ko falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun, waati min na Ala y'u bɔ o saya in kɔnɔ, u bɔra ji sanfɛ k'u sen da dugukolo sanfɛ, u b'a fɔ ee anw kisira dɛ, wali fulana de y'an kisi, sɛbɛn min bɛ na o de y'an kisi, karisa fulana de y'an kisi, karisa de y'an kisi. Mais e tun bɛ ji sanfɛ, i ma karisa dɔ ye o, k'i to ji in sanfɛ, i y'Ala de wele o. O la nin yɔrɔ in na, dɔnnibagaw ko fɔlɔfɔlɔ kafiriw, Ala kumana minnu fɛ, an ye aya minnu kalan, Ala y'a fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna, olu tun bɛ nɔgɔya kɔnɔ, u bɛ fila fara Ala kan, mais gɛlɛya kɔnɔ, u bɛ Ala kelen de dɔn. Mais sisan nɔgɔya ni gɛlɛya kɔnɔ, anw bɛ Ala tana de dɔn, an tɛ Ala dɔn. I bɛ mɔgɔ dɔ ye, a bɛ mobili kɔnɔ, a bɛna don accident na. Bɛɛ bɛ Ala wele, a b'a fɔ ya fulan, a bɛ se ka karisa dɔ wele. O b'a dɔn k'a fɔ i bɛ yen wa? I bɛ gɛlɛya kɔnɔ, i bɛ ɲini ka sa, e tɛ Ala wele o yɔrɔ la, i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de wele. O b'a dɔn k'a fɔ i bɛ yɛrɛ wa? Anw ka gɛlɛya kɔnɔ, an tɛ Ala dɔn. An ka nɔgɔya kɔnɔ, an tɛ Ala dɔn. Mais Makan kafiriw tun bɛ nɔgɔya kɔnɔ, u bɛ fila fara Ala kan, mais gɛlɛya kɔnɔ, u bɛ Ala kelen de dɔn. Ni gɛlɛya ser'u ma, u bɛ Ala kelen pe de wele. Falamma najjahum ila albarri, n'u sen dara dugukolo sanfɛ ka ji to u kɔfɛ waati min na, idha hum yushrikun, o waati la u bɛ fila fara Allah subhanahu wa ta'ala kan. O la Allah subhanahu wa ta'ala ko yɔrɔ wɛrɛ: والذين اتخذوا من دون الله أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Mɔgɔ minnu ye fɛn wɛrɛ fara Ala kan, n'u ɲininkara mun de la aw bɛ nin kɛ, u b'a fɔ: ayi, anw b'a dɔn ninnu tɛ se ka fɛn ɲɛ an ye, mais an y'a ɲini fɛ de u k'an gɛrɛ Ala la. Makan kafiri tun bɛ nin de fɔ. Mais anw b'a fɔ de, ninnu yɛrɛ de bɛ se k'a kɛ, ninnu de bɛ se k'an garisɛgɛ, ninnu de bɛ se ka den d'an ma, olu de bɛ se ka nafolo d'an ma, olu de bɛ se k'an kisi, wa u b'an tɛgɛ minɛ fo alijinɛ kɔnɔ. Alijinɛ clé b'anw bolo sisan, an bɛ mɔgɔw don cogo min ka d'an ye. Mais ninnu ko minnu b'anw bolo, anw b'an mako de f'u ɲɛna, u b'a lase Ala ma. O kɔrɔ ye k'olu tɛ se k'a kɛ, mais anw yɛrɛ de b'a kɛ sisan k'an tɛgɛ minɛ fo alijinɛ kɔnɔ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Wala nin ye bi walanda ye. Ni Ala sɔnna a ma, walanda nata, an bɛ kuma Ala kelebanciya kan a ka bato kɔnɔ. Kɔlɔlɔ bɛɛ bɛ o yɔrɔ de la. Cidenw cɛra o de kama, kitabuw jiginna o de kama, wa kɛlɛ bɛɛ lajɛlen b'o yɔrɔ de la. An bɛ Ala deli, Ala k'o waati yira an na. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.